arabrare bangeti asian kiwara sempisi la yibu bangeti gohnera tawol saba de Burkina Faso gouverneur d'ambassade régional poussé serataba biologo ne sa sa comme sunten wa nezuleisi ngolgo la fe kwese nankere ko kibaye soka temsa ne tabna to ampa mbuguma bangeti gohnera kiwre zamandara to noran singa to ma kaya sanman tian province solum bayira télévision get bala kala bay fa gel kep ne windiga ne woto wende yasida bangati sienwa sigle sa mais ne sa pense la coral msentin wane zulese zis kien région 15 kien région wo mais sanga senje mane ya wala ko ma sen samtedo en ton tuni nyakre en partir bu to sen same gom kanga ya bu msentan go ne rata wodamba tinga zarba yel kanga pour hein o bola me Burkina Faso ko rata sa bola gouverneur d'ambassade nanzina le kitab tobre ya da ken bola nan dike ti sabab ken sa sawa ken solmwa biton on pam yeltim totole ren wasen to samba yi zamandara la covid me ba ken son rapport hein ba ngeto so waso honantaba abusa wetra ko longier wonda la saibo kinko kirion zada bamzinda bene la tembra Élysée Cabré. C'est kanga gouverneur tawar central ne région la mapila tamba gouverneur d'amba obzinda netaba anyehnetaba 5 ton tenga sin yibo pior zulu eskinre wala sara sin yibini tisakoma watne yela mara son bonti covid 19 façon beton tenga pour un nyoko localement en passe bumba taba ne ba san karam ton senwa o karama me mixti ko sakoma na yo wishoronda voilà zone to sa ton bangrilla la ton la serre de main indique soit la notuti sinaïla ti sebra koma la satasa ton ti ne ba ton pam bumni fab sun ton ko lu bense tiraway tens bisre zo imbe koma point jas bisre do tun lui ne men yoin tun donc on est koma yel ya la premier ça yel gouverneur namba waya ti liese ni kam fa to ko banga serre man bumninga la bol ministère nam ning singatibil kansa wala ministère ning mboti action sociale là la bol ministère ning singata protection civile là ti wati nani gouverneur namba yese ti de bang ni kam fa serre tum bumninga la bank ton serre ton ko bam bumninga to to ko bam ti tum da yisoma wala ne bini musumbe wala ba fo se potu wan jinwa metro ta bene ti lutu yum fa ke pela pa yikduwa ya ti la ti ton to me namba tout to so bodem ti bizigi pa beni yiri saba ko soya pa bum ton so sardin yedi fu sa yir ko sole ko mbawda sol lo ya na wat ne bi ti ni lutu e lebe sarda me ti wala tente se pour me namba o gas caniveau namba yer wala bi rasimbe wala teda sinde ile nda fa ke pramani donc c'est nam pour sumba se e lebe mana sala ayi bi sabo ko tondo wela meti bayo ka sumbo ti covid 19 ara ketam donc gouverneur namba si ya comité régional namba taw demba vraiment yamse bu to nembu da tiba ketame donc la charte de beton si yeti ne ba ya net ne ba ning masque namba ye ba sanan tigme bu mor ko masque namba ninga donc charte de metti ne ba touré nda hal soma taba saba winiga metti tanso be sort sa basa parabal ne rapa da ning kotu wa songo ne ba zabe ne Burkina Faso terrorisme la tondo uma kibare tile ba komba na kom kitkilsa la bondat na me ne taba ad gouverneur d'ambasia tenganab no re hedaba mbili jola mapusa tumde ya mauti noela nisba la yam yaksa nisba tenganab syndicat on pitsi région bamba fa pousser yala yammanti rab ketembebe ne to sa sengra titem sana tab na to ampa mbuma mokre nyaya bumbo kyore santa go ne mo tenga panza sponsor ba ya rin kete to nora na singa to mzaban dara kaya senan to nora wonda yora ti projet d'enveloppement connexion électricité faran koyara PDCL ya za me si o kyura simpis la yembre lapto on console tana singa to ma sanaman teng solwa ina mu ligram to jegan ti usa to mda yum sar kyurin yum da la mosa to mda bi me tum da simbiwa la soro kuni obrabo tembon sa Burkina Faso sem sa tonga mokbu manantaba teteng santar bugum ya temesiere ya teng arzak na kyang tawre
amado draugo ne yakuba kwala bam so wan zo tinyor yor ne blonge damba tumda hansa ntaka Elise Kabre korvena ne wa ki ko sobe salma ting numbuida tempa ma courant of zaxin aria wen ma projet yur son bonti PDCL ligil gouvernement 5 pour y casser fort milliard pigla yibo. L'une des problématiques majeures donc de l'accès à l'énergie. Anna yilenti nimbuida pam courant of zaxin ya ligidi ya odra na yilenton pam courant en takanda ya zuluera la wen ma projet ning son bonti PDCL la adne bu sotem pam courant mosa ou so si ya wala tum no bet la wala tum no bon son bonti PMU wa bam tempa ma courant fa fara ton sagriati kaneyum tout seyib la pisua basro binep son sentem pam courant kwa bazuta bam pisnase la nous. Pratiquement 45% de la population qui aura accès à l'énergie en 2020 puisse être atteint. Ar courant filis zeme setenta kan 15% bonti basse tension atteinte à kilomètre pigla nous ta tension moyenne de zem soit la kilomètre à yopoe san matin bobra. Nous allons poser des réseaux. Ton nantaka son bonne soit petit moyenne tension tinumbuira tempa mais la les passe basse tension ti enfin inumbuira songle. Yawana songamenti saksa sambit san matin solo tempa am courant antoine tume. Tuma zo singa me la ananka sa hananta kiwa yibo. Sont prévus pour une durée de 2 ou 3 mois. Minher Bachir sanan consorti PDCL la sing san matin solo ma pour un. Alkele ya branchement ramna man bam ko busni laptak zala mon comparaba na yilin yarba. Barka ina mun gila marsin da to singra to goro ko ese mimti sa na bading of sambonti COVID-19 France kan tonke tan so sorsa tumbe do Burkina Faso c'était rasia ko banan ngolga pa ma zule se la rine fa tinga taw dam datam bangem Burkina Faso sol ma fa gil kape e lumsi buse no se la peace fa gil kap ya bam son rata wana ya rin kete sing tum kenga wini gam titum kenga sin sing kolga sabo e yumbitin gumda kolga sabo rin da sin gili gam pam ko ese mosa yabs namu kan ning masinda mo tabeta vena hakika Burkina Faso kan ton dum son la wotone rin kiti ministre ni singeta ko wala toma na yin to kampenek tom non ni ngab sandek tom dan ko ya poso tom de la gese tom de be no kende boga idna mu ni kilame adia musa wetrago a Rosalie Kabore mikti asamoro ba mo wazin de seka wakate e to ankela ministre son manoro kutu zemo yuma yoto ne tonda yi menten moktero enti sing tumna wini nimbi da wati yam paten tumtumde ti yam pamiyam tare yam ha na tumtum ne fo me bon fo to mbanga wala bum ni hambe en ton fo tumde soma la ni wala so do wakati e ton ken na ton pami fo handa to yamna bing yamna en wo ton golorumsi ya fo na bang fo rumsa sonre bang bum ni han tarba bani sa hambe ya ren so ti ton de ni batire ne ton tumtum kanga la ton ni ton ya gunba e son baramme bamme tara sugusi ton tume ni ton ti wala wala son rolo toni bamme INSD ramba be ministère de l'économie ton bon bam ya tondo yoma yiblote city ala ton sa te patawte la yam lamba ti ton tenga me yala wa kin wo soso ma so wa me ni wen so wa kin me talam de me wa kin wakati nga mpa ni mbuyi de ton tum ta mi wa yikti yoko taba gudugura afa maram ti tum de ten zabil fu la ton ne ngoton en panye la yele ton nan pam kibaya ya kiba somsa nan song ton ti ton tum da la kelen ngu ti kala yumanu yumata wi wonu biya hindi ni den biton e pam wala tum da to e tumuto ne ton ti pam wala kibaya nan song ton ti tum le ne dum so son ro ya ta nyo fa na gu nan pami fontare ni me ngare ngam mi to se ne botoni fo nan gu nan ti fo ne te pami yebu fo handa tin ti bari na fo bang fontara fo sanda tan ko bari na fo bang fo sonra fo sanda tan gunwa nya ko ken nkoze ri na fo bang sonra donc fo antum tun fo to banga sonra fo to banga bani sa be to nyokba ya bum ka to fo hanka mi sonra fo ka to tum di sonra palen po ni bang bum tale palen po gome ya fo nan tum tay tum song ne fo to man pa nyora ya la sonra nyora barka nan to ambassadeur la fe ko eso sun to singra ONG mbote shipe ko
ba tikam tia nimbuida la fi ba weng mana songre ne Burkina Faso minister ning singeta arambi sana pam la fi ya tips o tum te lab koba ina wuni kilometer ya snanya paraba la kwamba la fi pa so wenge wini gam ti senen te da zam jon wa sen dik ko sana ngela ligda atata million pisnu le nu wa yasna wa nyaak la tel tenga taw dam sen dik sardo tum ning sen seng ta yono to ne tip zalma lay to ko nyaaka e ro yaaka wenge ina wini kilam ti to te da kuni ye wen to na sa kan sembe gonge agent erba yala ne landri somesin bene advenement l'auto réalisé Cabré. À la fois tout do ONG JHPUgo syndicata sa ton ministère la ninga sengeta la fois yelle ya sena ile song région la manu ya centre SC centre ouest centre sud essa solom en par région du centre kuno yibo Hong Kong ya ne ile song go nema saman bu na ninga modo na ninga saman na iti pakaba to pam ro yara tedo pa yo ligide la ton mimti ro yara patentu ti loktemba papa tum tedo nanto manap nan tumaye dalton hon kunna ni sibibe wa yani ti loktemba pam tum tedo ton tume ti pakaba ton pam ro yara rabo ne lafi ti yel budra zindwene teda kero ya ne yelen songe ti tuma pour bi ne bara ton dik banson ko pakaba ti pakaba mera ko bansie to ton ko taba la quel modokti songorzin ti bumba fama ne lafi ligir 5 tum kanga pour y casser fois na man million pinu la no JHPUgo ya ONG sondore 1973 yomde rati eti yom pina la yo poison loure asan sing tum Burkina Faso kane ya yom turi la ko so la piswa la wai la tum da san tikanti yida ya 5 la fi wenge Barka Elise Cabré ne senya rototon ampa mukibaya ntasa sambisa ne kibakanga namba asere runa kibaya wona kelon pas la fe ngeng la fe wona sonsk la fe la kana bile po ambala mbalma kia sungalo watara bam lokor pore tambura ren wona sonsk la fe Burkina Faso ramba Burkina Faso television kan bago amunya tarasuna an yoro jana anga klifa fuliba aklingne be la jeliye bismillah aka jabaral sura kabini aka fabara wagadu anikli amata damne nanga kuma ba abado kanya sinkata mi ministre kanya mogoba Christophe Dabiré aleye nyoye bake ni aka chido mon sigino anga marata an sabano gouverneur ka seka hakli falkone kanya sinkata abado ko amedona kasara ustamya wakati la ni kasaro dona abuna seka nyana bo chugodi feroj mo bina doma sara diro mo o kaseka flo sekata la kandon la kisi chugomne kibara fulana abado ko anga bulutigi kebe bisaba o ye lonia soro kanyesin kabo o ye kalan soro kabo ministre som tanu kata adama den ka jusra ka anu faso den sabatili ko kuna o ye kalan soro kabo o kalan o ministre som fe kanyesin kata adama den ka la don ko fonfe ani saria buluma ani toro kele ko fonfe lan bana Burkina Faso te don kan ba ankle amtabo anga ministre sobala mi premier ministère kalite kaflo o kunyonya bakera kunu ministre kanyamogo ba onyo cha Christophe Dabiré ani akachido mbe anga marata an sabano gouverneur kase kaflo se ko ferata chugo ne kasaro na o se ka ladone ke kanyasin kato kan chugo ne o karasobiye ambalmanche ginko saibu akara olunya fe ani adama giti oliti akachido on tola ngane lo karasobiye kaso ko labe anko laje ministre kanyamogo ba Christophe Marie Joseph Dabiré ale ye welele kambo ka di mi Burkina Faso ka marata ani saba nu ka chidoma mi gouverneur wiya o ka se kana bese ka hakli faleke ka nyasin ka ta jamana ka ta ma chuka o matan ani saba nu do o nana ka se ka hakli faleke ni gouvernement ka nyamogo baye ka nyasin ka ta ay wa ko barason ka a folo tarabla min kando ay fore ni karamandi ka loma o baramon kara o ka maraw konna o ye ka se ka faso le yiriwa ka nimbo ko fe de degube abado ko de chambo kan o kamara konnana o ka aklifale konnana do nyingaro tarabla minka o yika wakati ka takama to ka deguyi wakati ka kasaraw
o ye ka taa bila min ye samiyaji kan lakanabaliya ani bana jugu min sigilen don duniya fan tan ni bala a m'an ka jamana tanga o ye coronavirus ye nin bɛɛ tɛmɛlen kɔ don minisiri Simon Sabadogo minisiri min sigilen don ka taa an ka kodaw ayiwa ni maraw ladɔnko kunna don o ye sira di ale ma jango a ka se ka baara kɛ kosɛbɛ baara min ka se ka fɛɛrɛw ta n'a sɔrɔla ayiwa mara mun na ni ji ka kasara sɔrɔ walima ni kasara sɔrɔla mun bɛ se ka kɛ ka se k'o tanga ni kasara ninnu ma min taa nɔ ka taa bila coronavirus fanfɛla la don Christophe Dabiro a ye mɔgɔ hakili jigi kɛwale jugu min bɛ kɛra ale bɛle ka ɲɛsin ka t'o kan mɔgɔ ye fɛɛrɛ ɲuman mun tala ka bila ka se ka an k'o ɲɛkɔrɔ tigɛ o y'o labila o senfɛ a ye weleli kan bɔ ka di mɔgɔ ma o ka segin ka na o ka kɛwale kɔrɔ la ka se ka filɛ bana na an bɛ se k'an yɛrɛ sutura ma cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ka ɲɛsin ka taa an ka dugu datugu na ayiwa ni jamana tɔ ye don n'ala sɔnna don nataw kɔnɔna na o bɛna se ka filɛ o bɛ se ka danfara n'o dayɛlɛ cogo min na min ye sirabolo tɔ ye don gouvernement ka ɲɛmɔgɔba Christophe Dabiro ale y'a yira k'a fɔ ko a kɔlɔsila ko denmisɛnninw bɛ bɔra o kun fɛ ayiwa a ka se ka filɛ an ka se ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka tagama cogo la an ka jamana kɔnɔna na n'a sɔrɔla ayiwa mun ma se k'o sariyabolo ninnu taama ayiwa o bɛna se k'o minɛ ka ɲɛsin ka taa ka sariyabolo bulon kan o ye denmisɛnnin caman mɔgɔ b'o suɲɛ ni wagati na ka t'o don ni tɔɔrɔlaw ka baarasen kɔnɔna na o ma dagama olu kosɔn fɛɛrɛ jɔnjɔnw taara ka se ka kɔlɔsiliba don denmisɛnninw ka tagama cogo kan an bɛ taa n'an ka kibaruya kɔmɔntuma fara cogo min na an ka kumaba kɔnɔ minisiri so min sigilen ka taa adamadenw ka jo sira ani fasondenya sabatiliko kunna an ka jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka se ka min ye bolotigi 30 k'o ka fɔ ɲɔgɔn kan o y'an ka jamana bolotigi 30 k'o ka fɔ ɲɔgɔn kan ka se ka lɔnniya d'u ma ka ɲɛsin ka taa adama jo sabatiliko sira fanfɛla la ani ni tɔɔrɔko kɛlɛkoko fantanya n'a sera a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di ka se ka faamuyali kɛ dɔ an ka ciden mun taara lɔn tɔgɔ la o ye urbain Benito Somé ani ni cɛma ayiwa olu kɛra sababu ye ka se ka an ye sayiba ni cɛma olu kɛra sababu ye ka se ka kan ka cidenw lɔn tɔgɔ la ka seri filɛ nin ye n'olu kɛra sababu ye ka se k'o labɛn an k'o lajɛ ni tɔɔrɔ ko ani farikolo tɔɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na o kɛlen bɛ ka kɛ aminankoba de ye an ka gouvernement fɛ o sababuya kosɔn an ka faso ka bolotigi 30 olu taara kalanso ka taa lɔnniya sɔrɔ ka ɲɛsin ka taa adamaden ka lakanako kan ka se ka fanga sɔrɔ ka se ka jo sira sigi an ka jamana kɔnɔna na ni hakilifali ɲɔgɔn ye nin don o dabɔra ka se ka filɛ o bɛ se ka o bilasira cogo min na ka taa kɛwale ɲɛnama bɛ se ka to o ka se ka fanga sɔrɔ ka gbendigew kan bisɔgɔmada na an ye an ka militaire ɲɛmɔgɔw ani sécurité polisi ɲɛmɔgɔw ani sapeur pompier ɲɛmɔgɔw an ye o wele sɔgɔmada na pour que ka se ka baro kɛ n'o ye lon o lon terroristes bɛ an ka mɔgɔw kɛlɛ u bɛ civil u bɛ militaire faga u bɛ civil faga a kɛni bɛ k'a kɛ lafiya min tun b'an ka dugu la o koɲa nagasira min tora ka kɛ sisan ka ɲɛsin ka taa an ka bolotigiw ka lakanda ko fanfɛla ani ka lɔnniya yiriwa ko fanfɛla de don o kɛlen bɛ ka se ka filo ka taa kalanso ka se ka nin lɔnniya nin sɔrɔ lɔnniya min bɛna se ka fanga di o bolotigi ninnu ma jango o ka se ka kɛ nafamanba ye an ka kɛlɛkɛ gbendegew kan ka lakanda sigi an ka jamana kɔnɔna na o ko nin kama an ka militaires fana gouvernement bɛ ka moyen d'o ma pour que o ka se fana ka an ka dugu kɔlɔsi ka dugudenw fana kɔlɔsi nin kɛlɛ in na an ta ɲiniya ye min ye an ka militaires fɛ cɛn n'o bɛ kɛlɛ in na mais olu ka banba tɔ an ka juguw b'an kɛlɛla ka mɔgɔw faga gansan cogo min na olu kana o ɲɔgɔn kɛ nin ɲɔgɔn ye nin dabɔra fɛn min kosɔn o ye ka se ka fɛɛrɛ di an ka bolotigiw ma jango ka se ka kɛ lakana kunna wolobagaw ye an ka jamana kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye o ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ nin kɛwale jugu nin na an ka jamana kɔnɔna na o sigini filɛ nin ye duniya kɔnɔna na kabini san 1973 sanji 47 de ye ɲina nka o nana an ka jamana kɔnɔ kabini san 1999 o kɛra sababu ye ka se ka min ye JPEGO ka se ka taa olu ka kɛlɛ taara bila min kan o bɛ se ka musow ladɔn ko ɲuman cogo min na ka ɲɛsin ka taa gbaso ani denwolo bɔbɔ ko fanfɛla la an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o ye ɲɔgɔn ye ba sigi o kan o kɛra ka se ka baarakɛminɛnw di baarakɛminɛn ma kɛ sababu ye ka se k'o ka dɔ bɔ ayiwa denwolo ko ka se ka gbaso ko ka se k'o nɔgɔya ka se ka faamuyali kɛ an ka ciden mun bɔ yɔrɔ la min ye Jean-Hugues Bayala ani Landry Somé olu ti an ka cidenw lɔn tɔgɔ la nka n'olu kɛra sababu ye ka se k'o labɛn ka d'a ma an k'o lajɛ a ba sigini filɛ nin a sanji 47 nin ye o kɛra kabini san 1973 ka bɔ min ye kɛnɛyada jɔkulu min sigilen don ka se bɔso ladoko kunna an fɛ faso kɔnɔna na o ye sigini filɛ nin duniya fantan naani bɛrɛ an b'o wele ko JPEGO
olu nana ka se ka min ye wa gbaso kɛnɛya ko ka se k'o sabati an fɛ burkina faso o sigini bɛ an ka jamana kɔnɔna na kabini san 1999 o bɛ baara kɛ ka taa gbaso yiriwali kow kunna o ye sɔnni min di nin sɔnni nin sera an tun bɔra fɔlɔ k'a filɛ dɔgɔtɔrɔso nin na an k'a ye que o ye fɛn mun d'an ma a tun ti an ka dɔgɔtɔrɔso ra o ka baarakɛminɛn ninnu an ka dɔgɔtɔrɔso caman tun ti n'a ye donc an nana o dali olu fana en tout cas o y'an ka dalikan mɛn o ye minɛn ninnu san ka na d'an ma ni baarakɛminɛn ninnu dinin do o kɛlen bɛ ka ɲɛsin ka taa an ka mara duuru ka kɛnɛyaso lo fanfɛla la o ye yɔrɔ min na min ye ONG JPIEGO o bɛ baara kɛ yɔrɔ minɛ o ye centre est centre ouest centre sud ani est ka taa fara Wagadugu ka dɔgɔtɔrɔso 2 kan prévention de l'infection o minɛnw bɛ yen minɛn wɛrɛ bɛ aussi pour que ka dɛmɛ kɛ ka planification familiale di musow ma an commencé tɔ lo o bɛna na an dɛmɛ tuguni ka fɛn wɛrɛ kɛ donc an n'u dusu ka di kosɛbɛ nin bonya ni karama din do o tan bɛ ka ɲɛsin ka taa ka se ka dɛmɛ di ka ɲɛsin ka taa min ye wolobɔbɔ joona ka se k'o kɛ ɲɔgɔn na gansan an ka jamana kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara ayiwa kɛnɛya bolo sira kan ka taa an ka gbaso ladonko kunna ka taa wolobɔbɔ sira fanfɛla la nin tɛ dɔwɛrɛ do o le kosɔn min JPIEGO o ye nin baarakɛminɛn ninnu di an ka kibaruya laban sisan an bɛ taa bɔ min ye lotɔliko ani dumuni labɛnko fanfɛla la an fɛ olu ka jɛkuluba olu ye ɲɔgɔnɲɛba sigi fenaro u ye ɲɔgɔnɲɛba kɛ ka se ka fɛlɛ bɛ se ka hakili fali kɛ cogo ka taa saniyako fanfɛ min ye lotɔliko ani dumunikɛyɔrɔ fanfɛla an bɛ wele restaurant o kɛra sababu ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen na o ye ɲɔgɔnɲɛba sigi manga lɔgɔkun tɛmɛnen lɔgɔkun ɲɔgɔnɲɛ nin kɔnɔna na e yɛrɛ ka fɛlɛ bɛ se ko saniyani tɛ kalan lotɛli ani dumunikɛyɔrɔ caman de la an fɛ a ka ma dagama kama don ayiwa fɛn yɔrɔ min o ka kan ayiwa adamaden ka kɛnɛyako fanfɛla la ka se ka faamuyali kɛra dɔn an ka ciden mun taara o yɔrɔ la o ye Paul Sanu ani Musa Wedrago olu tɛ an ka cidenw lɔn tɔgɔ la nka ne lo kɛra sababu ye ka se k'o labɛn an k'o lajɛ Burkina Faso ka jɛkulu min sigilen don ka taa l'hôtel ko ani dumunitibi ko fanfɛla la don Fenar Nob olu ye ɲɔgɔnɲɛba sigi ka ɲɛsin ka taa o kan ɲɔgɔnɲɛba min sigilen don ka taa di kalandi o ka baarakɛdenw ma ka taa saniya ko ladonko kunna o ka baarakɛdaw kelen-kelen bɛɛ lajɛ na mun bɔra centre sud mara min ye manga ye an ye tile 3 formation kɛ formation in kɔnɔna na mun ye client ɲini cogoya ye ale ni ka se ka i mako don clientw na kosɛbɛ an y'o kalan formation in kɔnɔna na o kɔfɛ an ka baara cadre kɔnɔna na an bɛ se ka an ka baara yɔrɔ dilan cogoya mun na ka saniya ani ka lasigi sabati an ka baarakɛyɔrɔ cadre kɔnɔna na cogoya min na an sera k'o fana kalan o mɔgɔ 30 don olu lo bɛna nin kalan nin sɔrɔ ka sababuya kɛ don o ka se ka lɔnniya sɔrɔ kosɛbɛ ka se k'o ka baarakɛdaw ka se k'o saniya ka ɲɛ kalan na sababuya sɔrɔla ka bɔ dɛmɛ min bɔra Burkina Faso ka minisiso min tanu ka taa an ka kɔrɔlɔnko dɔnko ani seko kunna u ka bolomafara min bɛ yen ka taa kɔrɔlɔnko ɲɛtagako na ani dɔnko ɲɛtagako kunna anw fɛ fɛn caman kun bɛ yen n'an kun b'o kɛ an kun b'a miiri k'a fɔ a kɛcogo kun ka ɲi mais an nana kalan mun kɛ tile 3 in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an ka baara kɛcogo taabolo dɔw kun man ɲi an bɛna se k'o taabolo ninnu dilan o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan ye mun ye o ye k'a fɔ sanuya fɛn foyi tɛ se ka sa sanuya dan an ka hôtel baara kɔnɔna na an ka restaurant baara kɔnɔna na dumunikɛyɔrɔ n'o ma sanuya a bɛ se ka bana lase clientw ma donc an bɛ se ka an ka dumunikɛyɔrɔw ani an ka layɔrɔw siyɔrɔw sanuya cogoya mun na o bɛna to an ka clientw nisɔn bɛna diya an ka baara kɛtaw la o y'a yira k'a fɔ k'olu ye kalan min sɔrɔ a bɛna se k'olu wasa kosɛbɛ ale bɛna olu dɛmɛ k'o dɛmɛ ka ɲɛsin ka to ka baarakɛta yiriwaliko fanfɛla la nka olu bɛ min laɲinina o ka minisiriso min taa n'o ka taa kɔrɔlɔnko seko ani dɔnko kunna don o ye bolomafara min donni ayiwa ko ala bɔ o sarala kosɛbɛ olu ka niyɔrɔta ye min ye o ka se ka baara kɛ ka ɲɛ ka se ka kunna wolo don o ka baaraso na a nafa bɛ se fasoden bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka bi ka kunnafoli kunna tiɲɛ tɛ n'ala ye sini yɛrɛ na n b'a sɔrɔ ni wagati kelen na ani kunnafoli wɛrɛ mɛ nka san'o don bɛ se o wagati bɛ se sini sɔgɔma n b'a sɔrɔ fo kɔnɔna na tambura alo b'a sɔrɔ sisan ni filakan ye an n'u tile
woodi sanne ndenne onon sakiraɓe on worɓe e rewɓe jooɗiɓe ndaara suudu télévision meɗen onon nanoɓe fulfulde haaloɓe fulfulde kori on ñalle e jaam ndelle suudu baba inan toɓɓe kibaruji meɗe ɗe ndelle keɓon famde fa hannde e toɓɓoji mawɗi ɗi e woɗi fa hannde e ñaw coronavirus ngu noy wonno no yimɓe mbawi wadde gueɗe kisa ɗum wonno torra majjum ɗum saabi hawrinde premier ministre meɗen o e fa hannde ɗum wonno gouverneur ɗe région sappo e tati ɗi fof ndelle suudu baba haddu ujunere e temedde tato sukaɓe kayeɓe goni joni o ka laamu meɗe ino filano ɗum e hebde ɗum wonno permis ji ndelle gollal ngal ɗen fuɗɗode majjum hokkama ɗum wonno joni o ka dowri toon en wonno to gollal ngal hokka lawol fuɗɗude ndelle e ley balɗe garaji en keɗɓam famude ɗum wonno hono joni o ka kulle nayyi bey baali e fa hannde cofe fo foti muɓɓen goni ɗum wonno ley leydi meɗen Burkina Faso ɗum wonno ko hannde ko laamu gollal muɗum hokka fuɗɗode kenga nde bisimilla moɗon suudu baba ndelle keɓon famde ɗum wonno joni o ka hono wakkati nde ƴuwole ndungu ngu fuɗɗi hitande hittego nde en keeɓi en paami ƴuwole mawɗe goɗɗe gaɗi ɗum saabeke fa hannde cuuɗi moɓɓeke laabi goɗɗi taƴi woɗi de fa hannde ɗum saabeke fa hannde waru hoore yimɓe ayo ndelle no yimɓe gattade fa hannde kisa ɗum torraji ɗi en fof woodi ɗe fa hannde ñaw coronavirus ngu ɗum saabi de premier ministre meɗen Christophe Marie Joseph Dabiré o hawri hadde gouverneur e ɗum wonno région ji sappo e tati ley leydi meɗen Burkina Faso ɗo fof faɓe darta fa hannde no wonno de laamu meɗen wawi daranade fa heeɓa joni o kay ɓiɓɓe leydi Burkina Faso fof kisa ɗum wonno torraji majjum ajo ndelle keɓon fande fa hannde ɗum wonno Moussa ɗum wonno wedirago kamɓe Saybi Ginko kamɓe tawno toon ka ɗo en Boubacar Boli ina holla en fa hannde ɗume wonno koɓe kadde e dow hawride maɓɓe nde hitande hikka nde ƴohle ɗe na woodi sembe sabu na woodi nokkuje ɗo ndiyam yooli yimɓe waɗi bonandaji feere feere de noye gatte ley ɗon hoorejo batta en hawri e ardiɓe dewguji Burkina faa ɓe kaala haala majjum sabu Allah wiyano dey kaɓɓa jeeloba maɗa de kalfina ɗum. Face au risque de calamité ainsi annoncé, il paraît important. Hano masibaji ɗi ƴohle saboto ɗi na hanuno tawa min kawra e ardiɓe dewguji fa min dara ɗume woni ko min mbawi waɗugol heɓa min ɓuyta basiji ɗin. L'activation du plan Orsec. Ko ɓe kawri ɗum ɓe keɓi ɓe danni dabareji kewɗi. Ces instructions ont été claires. Nous devons travailler à ce que go'o kay sey yimɓe sawro dey accita ñiɓugol galleji mum e ley bubbirgol ndiyam ɗiɗon majjum so ni hano laawol ndiyam na woodi fuu ɗo wubbirta fuu neɗɗo fuu tinno to golleji muɗum waɗa fa faddo ndiyam ɗam sabu na wawi dembugol ɗum le na wawi sabade ilam les gouverneurs ont été interpellés les batu maɓɓe o ɓe kaali haala kungel gotel kaɓɓugel ko e gasim rafidenagu ley ɗon du sey hano sukaɓe fotoroɓe ɓe heɓa darenede sabu hano yimɓe gaɗoɓe piyanɗe ɗe en e ley sukaɓe ɗo ɓe ƴurata ɓe itta gollidiɓe maɓɓe. Nous avons instruit les min kalani ardiɓe dewguji neɗɗo futinno ley dewgu mum to tawa nokku fuu to sukaɓe ɗuuɗi fuu wattene yirgo tawa ɓen sukaɓe du darene fa wooɗa qui n'ont pas donc où aller. ɓe kantiri yewto maɓɓe ngo e haalugol haala covid-19 ley ɗon Christophe Dabiré wi'i nawu ngu sembe mum na ɓuyto so gonga amma sey neɗɗo fuu heddo e renude hoore mum heɓata coronavirus yecco watta gasi sabu ɗo e balɗe seɗɗa eɓe anni ontude ceeri. ayo woɗi sanne ndelle Boubacar Boli ndelle suudu baba keɓon famde ɗum wonno batta laamu kinniɗo fa hannde golleji sukaɓe kayeɓe e heɓande ɗum e golleji imo tawano kenga talatare nde en ɗum wonno ley hiɓere dowdi ko yaari o toon en nde hokkude ɗum wonno laawol joni o ka filanade sukaɓe kayeɓe ɗum wonno no gattade keɓe permis ji no wattade fa hannde keɓe permis ji no doggonira mobile aji haddu sukaɓe jokkolɓe ko watta ujunere e temedde tato ƴuuɓe ley région ji les province ji capanɗe nayyi e joyyi e leydi meɗen Burkina Faso fou kamɓen wonno ko pilente ɗum wonno joni o ko hebde permis ji ka keɓon famde e dow majjum kanko batta laamu o en ɗum wonno joni o ka sukaɓe e jokkolɓe e fa hannde joni o ka baali muɓɓen tawaɗe doori toon en keeɓi ɗum wonno sekkaji ballaji joni o ka e dow golleji muɓɓen ɗin ayo ndelle keɓon famde e dow majjum firto gon Hajja Oumou Diallo ina hokka en fa hannde firto o waɗude talkuru permis nde hitande ujunaji ɗiɗi e noogay alkadara sukaɓe ujunere e keme tato hokkete ndu talkuru heɓa piloro golle ndelle no watta fa keɓa saa dey keɓa ndu talkuru sey tawe a burkinajo tawe a gollata ley golle tubakoɓe wuuɗi tawreɗa e duuɓi 17 fa yaaha woronje e 5 ngal gollal fuɗɗa kana gilla hitande ujunaji ɗiɗi e 8 ndelle ina haani ɗum tabita
sabu sukaɓe na kaadi an ndu talkuru. Au regard de l'engouement et au regard du fait que les jeunes qui sont passés par là ont été saabe bien himɓe na kaadi an insérés. ndu talkuru woɗi sukaɓe hewɓe nattile golle tubakoɓe ɗum saabi komin puɗɗi hokkude ndu talkuru ili ɗon miɗen jiiɗi ɗum yaara yeeso ndelle fendaji amin yo sukaɓe fuu keɓa ndu talkuru ili hen miɗen jiiɗi sukaɓe mbinda koye muɗumen faa keewa heɓa min jangina ɗumen noye wonno no jeeyi jogirade koye muɗumen dow laabi. Donc les retenir, ne serait-ce que pour faire donc cette formation de code de route. ndelle wawtum sukaɓe e waldeje kewɗe keeɓi talki mumen e tawti fa hande buuɗi ko foti million ji 3 fa ɓe mballa ko e maɓɓe e ko ɓe anni gollude ley ɗon laamu haygoto heɓa ɓe gullira e buuɗi ɗi ɓe kokkaɗe ndelle ƴuwde hitande ujunaji 2017 fa wari hitande ujunaji 2019 sukaɓe ujunere e keme tato woni ekkintinaɓe e banggal ndu talkuru ley hen batta laamu kinniɗo sukaɓe wiyana yo dalili lobbo fa sukaɓe jangguine noye jarata ko e muɗumen dow laabi woɗi fa hannden fa piloro golle. ayo woɗi sanne nolle an hajja Oumou Diallo ndele keɓon famde suudu baba e famugude ɗum wonno joni o ka kulle ko tawa ley leydi meɗen Burkina Faso nayi be baali fa yaade cofe fum limore majjum woɗum foti ndelle ngal o gollal koye ɗum wonno batta laamu kinniɗo fa hande marde sumanugo kuttu hokkingol laawol ngol e jaaha ka keɓon famde keegal ɗum wonno talatare nde ɗum wonno joni o ka service ji daranimɓe gollal ngal woɗi e fa hande windude hadde hiisoji ɗi fof e ley ordinateur iji ndelle keegal nde en wonno ko yeehi o dartoyi ɗum e fa hande golleji mum e ɗi ene wonno no jarata woodi ɗi wonno saɗɗaji ko jogui e dow golleji ɗum kayo ndelle keɓon famde Moussa Ouedraogo kamɓe fa hande to weye Rosarie kamɓe wonno ko tawano toon ɓe keegal nde ayo ndelle keɓon famde dow ɗon e fa ɗum wonno neɗɗo Boubacar Boli ina hokka en fa hande firto jahangal maɓɓe ngal ɗo e balɗe seɗɗa limore kujje hano nayi en yaade famete le gon biron yimɓe daronoɓe limore nde na segilo ɗo sumanogo kuttu batta laamu kinniɗo maral tawama ɗo fa fama noye golle ɗen yarata. Et juste après la saisie des données, nous allons... so ni min keeɓi etore kujje ɗe min altoto min dara tafen yalla yo ɗon limore gongare na woɗi ɗum miɗen miila ɗo e lebbi tati fuu ɗum gasan 3 mois, nous pouvons avoir en tout cas des résultats assez exploitables. Dans ce souci d'avoir de l'information, fa min keɓa kibaru fuu ko haɓɓodi e kujje e limore mum min noddi dental kawjingal etore nde e limgal ngal fa wara ɗowtira min ele golle ɗen sabu on jii ko watta duuɓi sappo e jeɗɗi hikka hiñugol kulle fuu waɗaka ele bangal maral ɗo le hiñugol maɓɓe ngol ɓe tawama ele gure ko watta ujunaje hemre capanɗe jeegom e jeenayyi fuu yo maroɓe non ndelle na woodi ko ɓe gaɗi ele gollal ngal amma saabe covid-19 e rafidenagu golleji ɗin dareke no seɗɗa amma haɗayɓe e yettinde aadiji maɓɓe so ni ɓe keɓi kibaru e limore gongare ko haɓɓude e kujje meɗen wallitanɓe e golleji maɓɓe e daranade fa maral heɓa sembe sabu le Burkina Faso ɗo maral na nanna jawdi sanne e le keesol laamu maroɓe du na ɗum nafa ɗum sanne. ayo woɗi sanne suudu baba en garan kantide ɗo en kibaruji meɗen nde paamo haddu ɗum wonno 30 hoorayɓe ɗum wonno sodasi en goni ina porme ɗo en fa hande ko ɓinguel adama hani e fa hande ko hana waɗede e dow ɓinguel adama ayo ndele keɓon famde e ɗiɗo formation koye ina walli saɓe faɓe keɓa ɓe paama fa hande ɓe mbawta ɗum wonno gollal maɓɓe golleji maɓɓe ɗiɓe gollata ɗum ayo ndele keɓon famde fa hande e dow ɗon en hajja Oumou Diallo ina hokka en fa hande ha firto hawrinde habdugol e rafindenagu sordasiɓe meɗen won ronja joguiɓe ngalaŋaji mawɗi no woni fa hande na jangga fa ɓeyda andal mumen ndelle batu o yo dalili lobbo mo sordasiɓe men keɓana fa golla golle mumen fa wooɗa. Les acteurs des droits humains au plan national joguiɓe ande e banggal ko ɓiɓɓe adama en jeeyi waɗanede nder leydi men e ley adunaru na ndeka sordasiɓe asiru e torude himɓe e banggal habdude ɗum wonno hungaɓe ley ɗon iɓe gaaro fa hande laamu watta bawɗe muɗumen e banggal nder nda ko ɓiɓɓe adama en e habdugol hungaɓe. La protection des droits humains dans le cadre de la lutte contre le terrorisme. kedde e gorkako moɗon no tiiɗiri fuu ɗum wonno konngol laamu hedde ɓe himɓe laatiɓe renoɓe suudu baaba. Certains de ces officiers ont participé au plan international.
ɓe sorda siɓe e bangal wartirde jaam le adunaru ɓe golli sanne ndelle wawtu o yo wakkati mo ɓe kollata ɗum wonno heddiɓe andal ngal ɓe juki woɗi ɓe kokkodira hakkillo woɗi fa hande ndu fama naata hakkude collaboration et d'une compréhension mutuelle ngal jiidal yo dalili e dabare lobbere fa sorda siɓe meɗen nangodira fa wooɗa non du watta fa handen kawen hungaɓe ayo woodi sanne ndelle sakiraɓe am onon worɓe e rewɓe ɗo wonnoto kibaruji meɗen ɗi kaaɗi hannden o si allah jaɓi jango nde en fa hannde min garan hokkude on kibaruji ka fadde majjum kam fa hannden allah reen en fa hannde reena koreji meɗen e reena leydi meɗen fofo moɗon suudu baba ñallen e jaam